An bɛ foli kurakuraya bɛɛ lajɛlen ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye Ala ka a timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma tile hɛrɛ Ala k'a da an bɛɛ lajɛlen ma fala ye ko ni gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi o ye maliden caman kɛcogo ye waati ni waati kuma caman i b'a mɛn ko anw cira ka na sanfɛmaw fɛ fala ye kolonɛli dɔ bɛ kare kun na o ko k'a kɛ tan cogo in na sente baarakɛyɔrɔ de maaw de ye anw ye premier ministre nagakɔrɔmaw de y'anw ye ministre min bɛ fanga kunna o de ɲɛmaa ye anw ye ci ka na fala ye nin bɛɛ lajɛlen i bɛ nin kuma mɛn anw ka jamanaden dɔw da ka taa maa wɛrɛw ja gosi ni o ye fala ye ko jateminɛnaw ani basigi karamɔgɔw ani maa minnu bɛ yen n'olu sɛnɛnen don kosɛbɛ fala ye olu ko n'i donna dugu o dugu kɔnɔ bɔlɔn kɔnɔnaw kɛcogo lajɛ i ka so furancɛw lajɛ i ka sokalaw lajɛ i ka sirabaw kɛcogo lajɛ a ka ca Ala fɛ n'i ye min ye o la o y'o dugu maaw taabolo ye fala ye bi Bamakɔ bɔlɔnw bɛ cogo di Bamakɔ sigidaw bɛ cogo di Bamakɔ kinw bɛ cogo di Bamakɔ min ye Mali ɲɛjɔyɔrɔ ye ale yɛrɛ bɛ cogo di fala ye n'i y'o ye ka ban n'i y'an ka taa ni ka segiw ye n'i y'an ka kow kɛcogo ye bɛɛ lajɛlen ko sariya ka bato bɛɛ lajɛlen ko k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ ɲɛ cogo min nka maa si tɛ fɛ sariya ka boli ale ka fala ye n'a sera fɛn o fɛn ma o bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲininkali kɛ ne ko e ka maa tɛ nin yɔrɔ in na yɛrɛ a k'a lajɛ n'a bɛ se ka kuma karisa fɛ wa o bɛɛ kɛrɛfɛ min ka jugu kosɛbɛ maa minnu bɛ faamaw kɛrɛfɛ fala ye n'olu bɛ maaw tɔɔrɔ n'u bɛ maaw sɛgɛn i tɛ se k'i ka ko yɛrɛ ɲɛnabɔ wa min ye Mali baarakɛda ka dɔgɔ bi fala ye k'i bɛ taa dɔrɔmɛ 2 minɛ yɔrɔ min ni maaw t'i ɲɛ jɔ i la k'i k'u nin yɔrɔ d'u ma Mali ɲɛmaa baara b'i bolo dɛ Mali kuntigi baara b'i bolo dɛ Mali tɔnɲɛtigiw baara b'i bolo dɛ Mali directeur baara b'i bolo sabula anw caman de bɛ yen dugu ma jɛ ka ban an m'an kari dugu kɔnɔ fala ye i n'a fɔ maa minnu bɛ taa u cɛsiri u yɛrɛ ye k'aw dahirimɛ sɔrɔ su ni tile ka segin ka na so o bɛ maa caman bila fɛn caman na fɛn minnu b'a to ni a bɛ maanifin yɛrɛ i bɔ i taabolo la o de la min ye bamananw ko fala ye wari ka di maa o maa ye foyi maloya tɛ o la ayi bi bɛɛ bɛ girin ka bɔ n ka dɔ sɔrɔ n ka segin ni dɔ ye so sariyaw bɛ cogo di lakanaw bɛ cogo di fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi ɲɛmaaw fɛ fala ye su ni tile k'a bɛ diɲɛ bisimila ye a bɛ cogo di n'i ye diɲɛmaa ɲininka u b'a fɔ ko Mali kɔni ka fisa ko sariya minnu bɛ Mali bolo Mali ɲɛmaaw kɛlen don ka siginiden minnu ta u kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan fala ye nka munna a tɛ lawaleya munna a tɛ labato anw yɛrɛ fanba nɔ bɛ a la sabula anw bɛ sira surun de ɲini tuma bɛɛ k'an bɔyɔrɔ ɲini hali ni o ti sariya ye awa an b'a dɔn ko nin de don koyi nka a lajɛ sa e yɛrɛ k'a filɛ ni y'a filɛ i bɛ mun di yan nka est-ce que o ye sariya ye e kan ka impôt sara fala e kan ka taxe sara e kan ka douane sara e kan ka dédouanement kɛ e kan k'i denw déclarer e kan ka TDRL sara e kan ka sigida i sen don sigida baara la ɲama min bɛ cɛ kare kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔna fɔra ko bɛɛ ka 20 di e ko ayi ko k'a lajɛ sa ko ka e ta kɛ dɔrɔmɛ 5 ye fala kare dun mana nɔgɔ kare mana tiɲɛ e de kelen bɛ wuli tuguni k'a fɔ ko e ni sigiɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔgɔn kan i bɛ ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ n ko degedugunikɛla b'a ɲɛna fala k'a kunkolo t'a fan dɔ de ye nin degun in k'a daminɛ sanfɛ fo duguma nin bɛ an ka jamana in sɛgɛnna bi dɛ k'o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ mun na anw ka karisa de bɛ yen an bɛ don a kan sariya ko min baara kɛcogo taabolo min sigilen don sen kan an b'a ɲɔni ka bɔ o kan pewu i kelen tɛ koyi maa nana o ye nin kɛ nin cogo in de la yan wa n'i ma sɔn fana i bɛ taa wa maa wɛrɛ bɛ na nin nɔ na fala ye maa kumakan ye nin ye a bɛ maaw bila sira jugu kan i bɛ bɛɛ ye k'a fɔ ko n'i taara nin baarakɛyɔrɔ in na karisa ka jugu o y'a sariyatigi ye nka bi n'an b'a fɛ an ka segin an yɛrɛ ma n'an b'a fɛ an ka jamana ka fala ye kale kɔnɔna ta dɔrɔn i k'a lajɛ circulation ta dɔrɔn i k'a lajɛ transition min yɛrɛ nana kɔsa in na fala ye n'u ka fanga ye san 5 fana sɔrɔ mun bɛ yen ni fɛɛrɛ la n'u m'o sigi sen kan
Mumbai tabula numo sigi senga muna teka la bato sabula ulu yɛrɛ bɛ maa minnu bila k'u nagakɔrɔ baarakɛlaw ulu de y'a sɔsɔbaw ye ulu de y'a burujabaw ye ulu de b'a tiɲɛni ɲɛ yira mɔgɔw la awɔ patron bɛ sɔn tɛ sɔnni ma nka i jɔ n ka teli an ka nin kɛ joona yan'a ka segin ka na ɲɛna nana n b'a ɲɛfɔ a ye wala ye maa u bɛ baarakɛyɔrɔ la Mali kɔnɔ fɛn min ka d'u ye wari don nka olu yɛrɛ t'a kɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ maaw de bila k'a kɛ i t'u tɔgɔ mɛn i t'u jamu mɛn olu de b'a kojugu kun yanfan bɛɛ la wa sisan min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye an ka denmisɛnnin bɛɛ kɛra fournisserie ye bɛɛ bɛ marché ɲini na filɛli ni galama mana ci ɲɔgɔn na karisa komi e ni ninnu ka surun ɲɔgɔn na i t'a lajɛ n'an bɛ se ka marché dɔ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko marché an bɛ bɔ o la cogo di baara de kan ka ɲɛ yira jamanadenw na transition ka jan fala ye an ka kɛ Abulayi nali ni sisan cɛ san kelen tɛ ya san kelen kɔnɔna Abulayi ye mun fɔ ko digitalisation ko k'a kɛ yɔrɔ jumɛn mairie k'a kɛ yɔrɔ jumɛn tribunal k'a kɛ yɔrɔ jumɛn polisi a bɛ cogo di bi jɔnni bɛ k'a bɔ a sira fɛ jɔnni mana minɛ ni polisi ye fɛn yir'i la i bɛ taa sara tribunal la jɔnni bɛ taa bi k'a fɔ ko casier judiciaire la ko min nɔrɔlen ministre yɛrɛ ko sɔngɔ bɛna nɔrɔ fala an ma sɔngɔ yɛrɛ nɔrɔlen fana ye mun bɛ k'o bali ka kɛ hali kɔsa in na ni premier ministre yɛrɛ tun ma wuli ka t'i ɲɛ da kow kan douane ni OMAP kɔnɔna fala ye a ko tun tɛ ɲɛnabɔ mun bɛna n'o ye anw yɛrɛ de don i dalen don minnu na dɛ k'olu i ka baarakɛlaw ye dɛ olu yɛrɛ de ye ko jugumayɔrɔ ye fala ye i taara sira o sira fɛ maaw bɛ fɛɛrɛ tigɛ sugu bɛɛ la u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min k'a sɔrɔ o dun saralen don a baara kama nka anw jamanadenw yɛrɛ nɔba b'a la dɛ a ye taa fala in nɔfɛ parce que ale kɔrɔkɛ de bɛ yɔrɔ in na ye peut-être ni fala taara wala grand frère nin y'an ka patron de ye o bon i b'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na sinon ne yɛrɛ bɛ baara k'ale de bolo bon grand frère b'a ɲɛ tugun e ta kan a b'a ɲɛ tugun mɔgɔ wɛrɛ ta kan o tuma na jamana yɛrɛ ta bɛ kɛ jumɛn ye sisan jamana ta bɛ kɛ jumɛn ye wa nin fɛn fɛn filɛ mankan ci la nin ye fala ye jama fanba in u tɛ min fɛ o ye tiɲɛ de ye an k'a bilasira tilennen kan o man d'u ye an ka terrain jɔra cogo di mun ye terrain jɔ munna an ka sirabaw mana daminɛ o tɛ laban munna mun layidu bɛ taa mɔgɔ ye a tɛ se ka kɛ minnu b'u bila a la minnu b'u kunna fala ye n'i y'a jurujanw ta k'a lajɛ a bɛɛ sɔrɔ ni nafoloko de ye e bɛ taa marché sɔrɔ k'e ka taa baara kɛ ko baarakɛ yɔrɔ min na e kan ka marché sɔrɔ ye fala ye n'u kan ka wari bɔ ka d'e ma o directeur bɛ mɔgɔ bila k'a f'e ɲɛna e ka dɔ di olu b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ e ka tila ka taa baara kɛ o gitɔrɔn bɛ ɲɛ cogo di o baara bɛ o kɔlɔn bɛ kɛ ɲɛ cogo di o nɛgɛjuru sira bɛ ɲɛ cogo di o fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo di fala ni ɲɛmɔgɔw ko kow ka kɛ o kɛcogo la u yɛrɛ ka sɔn ka bɔ ka t'u la kɔlɔsi bi fɛɛrɛ joli talen don Mali jamana kɔnɔ yaasa mɔgɔw ka se ka lafiya mun na taa dɔgɔtɔrɔso la segukaw tulo bɛ na segu dɔgɔtɔrɔso bɛ degun min na bi fala ye ala kelen pe de b'a dɔn o don ko a tɛ dɔgɔkun fila bɔ muso dɔ taara n'a den ye fajirida fɛ a taara minnu sɔrɔ garidi la ye fala ye a ko olu ma n nana nin den ye olu ko k'a ka taa pédiatrie la a taara pédiatrie la olu ko olu tɛ o kama koyi pédiatrie mɔgɔw bɛ so ni ko kɛra de olu bɛ wele olu fana b'u da k'u ka sunɔgɔ kɛ fala ye o bɛ se ka ɲɛnɛ jɔnni b'o kunna ye ko b'o ko ɲɛnabɔ munna o t'o ko kɛ sira fɛ nin damandan de fara faralen ni ɲɔgɔn kan an k'a ɲɛ tugu a kan an k'a ɲɛ tugu a kan an k'a to tan cogo la an ka nin ɲɛ an ka nin lajɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka nin de bɛ k'an ka jamana bali ka taa ɲɛ fala ye a belebele anw jamanadenw yɛrɛ don an soma mana sigiyɔrɔ la ka ban anw yɛrɛ de bɛ pere k'a don dingɛ kɔnɔ wa n'a binna a bɔra o jɔyɔrɔ la an de kelen bɛ tila tuguni ka fɔ fala ye wa a kun ka dɔrɔmɛ tɛ sɔrɔ koyi k'a sɔrɔ a ye min ɲɛ e ye ala de b'a dɔn fala ye anw fɛ yan min ka gɛlɛn kosɛbɛ bɛnkan sigira cogo o cogo a labatoli de ka gɛlɛn san dɔ la anw kan ka taa faransi Mali ka ɲɛnajɛ dɔ tun bɛ yen u y'an wele ko komi Mali délégation do fala ye k'an ka na faransi ambassade la an ka na visa minɛ u bɛ ɲɛ an ma anw ye mɔgɔ 15 ye u ko k'an k'an jija fala ye ko 8 heures ka an sɔrɔ yen i b'a dɔn 8 heures y'an mɔgɔ joli sɔrɔ yen maa 5 journaliste 3 artiste 2 u ye visa d'olu ma tuma min na anw bɛ ka bɔ tɔ ninnu bɛ ka na ko non k'olu ka heure ye heure de ko sɔsɔli fo cogo
wa u y'a daturu la k'a da jaba la o visa kelen u m'a sɔrɔ dɛ fala jamana kan ka kɛ ten de ɲangini tɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ yira mɔgɔw la yɔrɔ o yɔrɔ nin tɛ bɛn wari dun ni wari ŋanamu ni wari minɛ o ma ban jamana o jamana kɔnɔ maaw m'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛw sirilen don ɲɔgɔn na yɔrɔ min na n'a lafiyara a bɛ s'an bɛɛ de ma ni kiiri tigɛra ka ɲɛ a nafa fɔlɔ ye jɔnni ye anw yɛrɛ bi e ka bɔ i ka ja e bɛ se ka don kiiritigɛlaw kan e bɛ se k'i seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ don dɔ i ka surun fana o bi se bɛ e dɔgɔtɔrɔso la e bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔsobaw la bi se bɛ e denw bɛ ekɔliso ɲɛnamaw kɔnɔna na nka e yɛrɛ kalanna min jamana kalanso jamana nafolo jamana sew jamana dugaw o de kɛra kɛ e kɛ fɛn ye nka bi e ko k'e ɲɛ tana ye jamana ta ye fɔlɔ ne kɔni bɛ min f'u ɲɛna min y'an degun nin bɛɛ la o y'an ka kanw donbaliya ye ba la sariya ninnu caman bɛ yen a bɛ walikanw na dɛ n'an m'an ka kanw don ba la an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ye fu ye fɔlɔ i bɛ taa sariyaso de la i selen u b'a f'i ɲɛna ko maa si tɛ min tɛ kiiri dɔn kiiri bɛ kan jumɛn na kiiri sɛbɛn bɛ kan jumɛn na i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso de la a bɛ f'i ɲɛna ko ayi an ka protocole ye nin ye e b'o dɔn cogo di ni degun min sɔrɔ nka ni kalanso bɛ kɛ maaw kunna ɲɛfɔli bɛ kɛ maaw ye u ka kanw na u bɛ se k'a faamu cogo min n'an m'an ka kanw don ba la an ye fɛn o fɛn ta k'an b'a fɔ a ka ɲɛ a tɛ ɲɛ wa falayi duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye dɛ fo mɔgɔw k'o faamuya duguba bɛɛ sigiyɔrɔ tɛ quartier dɔ bɛ aw fanfɛla la ye Korofina fulakɛ dɔ nana a nadon fɔlɔ a y'i sigi soda la banni dɔ tun b'a bolo a y'o banni siri u ka yiri la o kɔfɛ a ye tabalinin daminɛ tabalinin nana yiriwa a ye tɔlisɔnni jɔ tɔlisɔnni nana yiriwa a ye saribɔn feere yɔrɔ k'o kɛrɛfɛ ka sira filancɛ fan minɛ ni mɔbiliw nana fo ka turu cɛ o saba mana kɛ kare min kɔnɔ mɔgɔ bɛ tɛmɛ yen cogo di fo mɔgɔw k'o de dɔn duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ wa duguba sariyaw n'an b'a fɛ an ka lafiya kɔnɔ o ye duguba sariyaw ye wa fala ye min yɛrɛ ka ɲi ni nin bɛɛ ye jamana nafolo bɛɛ kana dun Bamakɔ yan n'u ye Bamakɔ kɔni kɛ jamana nafolo bɛɛ fara baarakɛyɔrɔ ye u k'u sigi n'a ye don la Bamakɔ bɛ pɛrɛn de a tɛ se ka labɛn dɛ marabolow ni min ka kan u k'a d'u ma sigidaw ni min ka kan u k'a d'u ma soforokun ni min ka kan u k'a d'u ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na u k'a yɛlɛma n'o tɛ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ sanjikɔrɔ wɔsi don hali an filɛ degun minnu kɔnɔna nin ye ko gɛlɛyara cogo cogo fala ye n'an kun labɛnnen don n'an tun bɛ fɛn bonya aranjan minnu filɛ o kun tɛ ye o e taara e y'i ka dɔgɔkun kelen ta e taar'o kɛ bariko kɔnɔ i ka so kɔnɔ ka na i jɔ aran na tuguni hali kununko taji feere bɛ ka fɛn cogo min na mɔgɔ bɛ ka taa ta tuguni ka taa n'o ka so nka fala in bɛ min f'i ɲɛna i sigi k'a lajɛ an bɛ taji san dasu la hali a tɛ mɛn ni station fara sisan minnu y'a cɛ ka taa bila u ka soju kɔnɔ u bɛ bɔ n'a ye sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di an yɛrɛ ma an yɛrɛ jamanadenw an k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔba de b'an na jamana na n'i y'a mɛn k'i b'i disi gosi ko fasodenya bɛ taa waleya minnu kɔ kana ɲinɛ olu kɔ n'i ma ɲɛ k'i b'i disi gosi ko jamana o k'a sɔrɔ jamana ye sariya minnu fɔ i k'olu bato fala ye cɛkɔrɔba dɔ delila k'a fɔ ne ɲɛna coup d'état fɔlɔ coup d'état kɛlen min ye Alpha kɛlen ka élection kɛ k'i sigi 97 a ko ne ma ko bon ko nin constitution ko nafa tɛ nin na tun ne ko mun na ko fɛn o fɛn ni mɔgɔw bɛnna kan n'a y'a sɔsɔ a t'aw nafa tuguni an yɛrɛ ka ɲɛmaaw ka kɛ misali ye aw somɔgɔw aw balimaw aw limanaw mun ye fa ni ba ni den ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ baarakɛyɔrɔ kelen na o kɛlen olu ta ye o kabila kelen mɔgɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ baarakɛyɔrɔ kelen na fala o kɛra olu ka kabila ka baarakɛyɔrɔ ye o dugu kelen mɔgɔ ka taa baarakɛyɔrɔ kelen ta dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ na dɔ bɛ bila dɔ nɔ na o kɛra olu ta ye o ɲɛmaaw ka sɔn fɛn min tɛ bɛn jamanadenw ko min tɛ bɛn u k'a sanga u yɛrɛ ma fɔlɔ fala ye an ka baarakɛyɔrɔ joli bɛ yen bi ko minisiri nalen tɛ n'a ka kabila mɔgɔ ye a nalen tɛ n'a ka du mɔgɔ ye a kɛlen tɛ k'a ka mɔgɔ dɔw sɔri yɔrɔ dɔ la n'i taara polisi la bi fala i bɛ masaya sigi ala ma n'i taara baarakɛyɔrɔ b'an ka jamana kɔnɔ bi fala ye mɔgɔ dɔw sigilen do yen
u ni bɛ adamadenw ni kan i ko tasuma foyi tɛ se ka bɔ a la fana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ dɛ lafiya a tɛ sɔrɔ ka maaw degunnen to dɛ fala ye an mɔkɛ ko an ma n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ fala ye se foyi tɛ mɔgɔ min ye i y'a tɔɲɔ tiɲɛ kan dɛ i sigi n'a kɔlɔlɔ ye parce que a y'a sɛmɛ min na o ye jabaru masa ye morima nin fɔ ne ye dɛ turabudalama nin fɔ ye fala ye nin ye n ka cɛkɔrɔba fa ka kuma de ye a ko se tɛ mɔgɔ min ye i y'a tɔɲɔ tiɲɛ kan o ɲɛji i sigi k'o bɔmu kɔnɔ wa ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ misali ɲuman de ye somɔgɔ ko a y'o bɔ jɔyɔrɔ ko la balima ko a y'o bɔ jɔyɔrɔ ko la min bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ a y'olu ɲini fala ye walayi ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ tilenna kana taa mori yɛrɛ fɛ yen kana taa doma fɛ yen kana taa kolonifilila fɛ yen m'a fɔ i tɛ sɛgɛn dɛ mɛ i tɛ wayiba i kɔni bɛ se ka sɛgɛn mɛ k'a fɔ ko ala bɛ i lebu jamais bamananw ko ten no maa min dara tiɲɛ fɔ kama fala ye o tɛ sa bololankolonya la o sɔgɔmada in na nin y'an bɛɛ ka kado ye han anw jogojugutigiw n y'a sɔrɔ kitabutigi la an ye jɔn jurumutɔw de ye an bɛ ala de deli don o don dɔ ka se ka bɔ an ka jurumu na sabula n'i si sera yɔrɔ la fala ye i kan ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye o de la ne yɛrɛ kɛra personne nagée ye ne y'aw ka personne nagée ye fala ye y'a fɔ fana k'a ni sɔgɔma a n'a ka baarakɛlaw tolokɔrɔbugukaw fɛ yen jaba